Burkina Faso ka gouvernement kabakoyara ni dunya kelenya tɔnba min bɛ adamadenyaw hakɛw lajɛra ka taa olu ye laseli min bɔ ka ɲɛsin Mura dugu ma Mali jamana kɔnɔ. Hakilinajigira mars kalo tile 27 ma fo ka taa se tile 31 ma san 2022 tɛmɛnen maa ɲɔgɔnna 500 tu bɔnɛna o nin na. Mai kalo tile 12 tɛmɛnen dunya kelenya tɔnba min bɛ adamadenyaw kofɔ ale ye jalaki la Mali ka sɔrɔdaso kan ko olu ye maa caman ninnu bɔnɛ o nin na. Nin jalaki nin kɔfɛ Burkina Faso ka flancɛ fanga ɲɛmaaw ye o ka jɛ ka fɔ yira ni Mali ka gouvernement ye malidenw ani Mali ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛɛ bɛ sebaya sɔrɔra maajuguw kan ani minnu jalakilen don telebaliya la adamadenyaw ka jɔsɛrɛyaw tiɲɛni na. Laseli min bɔra Burkina Faso ka gouvernement ka dalaminɛ fɛ Emmanuel Ouedraogo ale y'a yira ko jalaki minnu ɲɛsin don Mali jamana kan o ye ɲininkali ye minnu bɛ tali kɛ jateminɛ caman na adamadenyaw ka jɔsariyaw la bawo dugukolo kan jɛnkulu n'an ko communauté internationale ko ale bɛ wasabaliya kɔlɔsi jɛnkulu maramafatigiw ka jagoya fagali min ɲɛsin no maa gwansanw ma ko nka a bɛ lamagani kɛ tuma min na finitigiw bɛ sera ka nin maajugu ninnu situnu. O tɛmɛnin kɔ Burkina Faso ka gouvernement y'a yira ko n'i y'a ye jarikɛlaw warakatalen no farafinna tilebinfan na ko o bɛɛ bɔra communauté internationale nɔ nira ale min ye kɛlɛ gwansan da don ni Libi jamana ye ka olu ka ɲɛmaa faga min ye Muammar Kadhafi ye ani ka nin maajugu ninnu jɛnsɛn Sahel maraw bɛɛ kɔnɔ. O kɔrɔ ko jalaki fɔlɔ o ka ɲi ka la communauté internationale de kan yanni ka se ka na Mali jamana jalaki. An bɛ min wele nasarakan na ko approche à géométrie variable des droits humains. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.